balimaw an b'a fɔ ko aw salamu alaikum ko aw bisimila aw ka chaîne mandi sanfɛ n'o ye Todunkan ye. Ni nin y'i siɲɛ fɔlɔ de ye k'an ka video lajɛ, an b'a ɲini i fɛ i k'i abonné, i ka tila ka cloche activer walasa an ka video nataw kana fɔ i kɔ. N'an ka video diyar'i ye fana, i bɛ se ka an jukɔrɔma tintin ni nin wale fila in ye k'a yira ko video diyar'i ye ani ka video tila i ni kanubagaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. O la bi an ka video a bɛna boli farafinna waritigibaw kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw. An y'an balaka mɔgɔ 10 ta, wari bɛ minnu kun ka tɛmɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan, an bɛna olu d'aw ma kelen kelen nin video in kɔnɔna na. An bɛ kuma u ka nafolo sɔrɔ cogo kan, u ye baara minnu kɛ ka nafolo ninnu sɔrɔ walasa u ka kɛ misali ye anw ni aw bɛɛ lajɛlen ma. O la yanni video ka daminɛ a ka kan an ka fɛn damadɔnin fɛrɛfɛ suya. Wari ninnu jate a bɛ lamɛrikɛnw ka wari de la n'an b'a fɔ o ma ko dollar. O la an na dolari an n'a bamayɛlɛma k'a bila an ka wari la n'o ye CFA ye. O la yanni an ka jama a ka kan an k'a fɔ ko wari a falen a bɛ jigin a bɛ yɛlɛ. An bɛ waati min na i komi sisan n'o ye san 2020 ye. Dollar dɔrɔmɛ 1 a bɛ 111 ni tama 5 de la. N'an y'a jijanya a bɛ taa 100 ni dɔrɔmɛ 12 la. Euro dɔrɔmɛ 1 o bɛ 100 ni 30 ni dɔrɔmɛ 1 na. Nin kunnafoni ninnu kɔfɛ an bɛ se ka taa n'an balaka waritigiw ye. Jalatanna bɛ an balaka mun bolo farafinna waritigibaw la, ale tɔgɔ ko Gift Lamte. A bɛ bɔ Ghana. A ka wari bɛ dollar wari miliyɔn 135 la. CFA la o bɛ bɛn miliyari 74 ani miliyɔn 925 ma. An balimaw hakilina jiginna, an k'a dɔn k'a fɔ ko miliyɔn sigiyɔrɔma 1000 o de bɛ miliyari 1 kɔnɔ. O kɔrɔ ye ko miliyari 1 o bɛ bɛn miliyɔn 1000 de ma. Gift Lamte a y'a ka nafolo sɔrɔ nɔgɔ dilan de la n'an b'a fɔ o ma ko engrais. A ka cakɛda tɔgɔ Sidalco, ale de ye ɲɛmɔgɔ ye. Cakɛda in tun y'a cɛ de ta ye n'a bɛ fɔ o ma ko David Lamte. O cɛ salen décembre kalo san 2012 la. Cakɛda nana segin ale ma tiɲɛ na. Gift Lamte a ka cakɛda Sidalco o de ye farafinna tilebiyanfan nɔgɔ feerela belebeleba ye. Jala 9 bɛ muso min bolo a tɔgɔ ko Wendy Ackerman. A bɛ bɔ Afrique du Sud n'o ye Nelson Mandela ka jamana ye. A ka wari bɛ t'i jɔ dollar miliyɔn 161 na. CFA la o bɛ bɛn miliyari 90 ni miliyɔn 79 ma. Ackerman y'a ka nafolo sɔrɔ sanni feere de la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la tubabu sugu n'an b'a fɔ olu ma ko supermarché ani hypermarché. A ka sugu ninnu tɔgɔ ko Pick n Pay. A carilen don Afrique du Sud jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani farafinna jamana wɛrɛw kɔnɔ i n'a fɔ Botswana, Zambie, Zimbabwe, Namibie ani Swaziland. Sugu ninnu bolofara dɔw fana bɛ Australie jamana kan. Wendy a furukɛ n'o ye Raymond Ackerman ye, o de ye sugu in ɲɔgɔnna 3 san dɔ bolo n'a bɛ fɔ o ma ko Jack Goldin san 1967 la. Ale nana fɛɛrɛ furukɛ in kan u y'a labaara ɲɔgɔn fɛ. An bɛ don min na i komi bi u ka sugu bolofara 450 o de carilen don Afrique du Sud jamana kɔnɔ. O kɔnɔna na supermarché bɛ taa 121 na, hypermarché o bɛ taa 14 na. Danfara mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ ye ko hypermarché ale ka bon ni supermarché. Maa minnu bɛ baara k'a bolo a ka cakɛda la o bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo maa 40,000 ani 90,000 na. Jala 8 bɛ muso min bolo ale fana tɔgɔ ko Wendy nka a jamu ye Appelbaum. A fana bɛ bɔ Afrique du Sud jamana kan. A ka wari bɛ t'i jɔ dollar miliyɔn 220 na. CFA la o bɛ bɛn miliyari 123 ni miliyɔn 90 ma. Wendy Appelbaum fa tɔgɔ ko Donald Gordon. O fana tun ye Afrique du Sud waritigiba de ye. A ka cakɛda tɔgɔ Liberty Investors n'o ɲɛsinnen don sodagabanaw sanni feere ma ani cakɛda assurance. Wendy Appelbaum a ye baara kɛ a fa nɔfɛ fa ka cakɛda la fo kana se waati ma a ta ye mun ye fa ka cakɛda la n'an b'a fɔ o ma ko action a nan'o feere. A n'a cɛ nana fara ɲɔgɔn kan ko wari don cakɛda wɛrɛ la n'a bɛ fɔ o ma ko D. Morganson n'o ɲɛsinnen don tubabuw ka minfɛn dɔ dilanli ma n'an b'a fɔ o ma ko vin. O cakɛda in de y'o minfɛn dilanna wanɛba ye Afrique du Sud jamana kɔnɔ. O bɛ se ka buteli 100,000 dilan san kɔnɔ. O buteli 100,000 n'i y'o ta 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ ko 85 o bɛ bɔ ka taa jamana tɔw kan i komi lamɛrikɛnw ka jamana, anglais ka jamana, Hollande, Belgique, Suède, Canada ani jamana caman wɛrɛ. Appelbaum ani muso damadɔ farala ɲɔgɔn kan ka cakɛda dɔ sigi sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko White Gold n'o ɲɛsinnen don warilabaara ma n'an b'a fɔ o ma ko investissement. O cakɛda baara yɔrɔ ka wari bɛ t'i jɔ dollar miliyɔn 120 la. Wendy Appelbaum ale de y'o cakɛda ɲɛmɔgɔ dankan ye n'an b'a fɔ o ma ko vice présidente. O kɔfɛ an k'a dɔn k'a fɔ k'a ka wari a bɛ taa dɛmɛ caman na. Misali la a ye dollar miliyɔn 23 di ekɔliso dɔ jɔli kama mun tɔgɔ b'a fa la ani dɔgɔtɔrɔso dɔ jɔli kama mun tɔgɔ dalen don a fa la. Jala 7 jɔyɔrɔ 7 bɛ an balaka min bolo farafinna waritigibaw la ale tɔgɔ ko Kate Quartey Papafio. A bɛ bɔ Ghana. A ka wari bɛ t'i jɔ dollar wari miliyɔn 220 la.
CFA la o bɛ bɛn miliyari 139 ni miliyɔn 875 ma. A ka wari sababu bɔra kuran juru dilan de la ani telefɔni juru. A ka cakɛda tɔgɔ Leroy Cables Limited. A ye cakɛda in sigi sen ka tubabusan 1992 maa mun bɛ baara k'a bolo a ka ca ni maa 100 ye. A ka kuran juru n'a ka telefɔni juru u tɛ feere Gana dɔrɔn, a bɛ feere CEDEAO jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani tubabu jamanaw kan. Jala wɔɔrɔnan, jɔyɔrɔ wɔɔrɔnan bɛ an balaka min bolo, ale fana tɔgɔ ko Kate, nka a jamu ye Fotso. A bɛ bɔ Cameroun. A ka wari bɛ taa dollar wari miliyɔn 252 ma. CFA la o bɛ bɛn miliyari 140 ni miliyɔn 994 ma. A fana ye kɛnyɛrɛye de ye, a y'a ka wari sɔrɔ kakao de la, n'a b'o baara in na a ka ca ni san 20 ye. A ka cakɛda tɔgɔ Telcar Kakao. Jatew y'a jira k'a fɔ ko ale ka cakɛda de ɲɔgɔn tɛ kakao feere la Cameroun jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ko n'i ye kakao feereta ta 100 sara la, ko ale bɛ 30 feere a la. O jate kɔnɔna na, a yira k'a fɔ ko san kɔnɔ a ka cakɛda bɛ se ka kakao tɔni 48 feere jamana wɛrɛw kan. Jala duurunan, jɔyɔrɔ duurunan o bɛ Thérèse Opong Beko de bolo. A bɛ bɔ Ghana. A ka wari bɛ t'i jɔ dollar wari miliyɔn 420 na. CFA la o bɛ bɛn miliyari 234 ni miliyɔn 990 ma. Thérèse y'a ka nafolo sɔrɔ so sanni feere de la. A ka cakɛda tɔgɔ Manet Incorporated. Cakɛda in ka baara bɛnnen don sodagabanaw de jɔli ma, wa bolofara caman b'a kɔnɔ. Bolofara bɛ yen mun ɲɛsinnen don hôtel dagabanaw jɔli ma, wa bolofara dɔ fana bɛ yen mun ɲɛsinnen don bureau dagabanaw jɔli ma, n'o ye baarakɛyɔrɔw ye. Jala naaninan, jɔyɔrɔ naaninan o bɛ Aja Bola Shagaya de bolo. A bɛ bɔ Nigeria. A ka wari bɛ dollar wari miliyɔn 630 la. CFA la o bɛ bɛn miliyari 352 ni miliyɔn 485 ma. Aja y'a ka baara daminɛ Nigeria banki belebeleba de kɔnɔ n'a bɛ f'o ma Banque Centrale du Nigeria. A y'i to de la ka na don jago la tubabusan 1983. A ka jago tun bɛnnen don fototalan feere de ma ani photocopie-kɛlanw n'o marque ye Konika. Cakɛda mun bɛ Nigeria n'a ɲɛsinnen don tulu feere ma ani pétrole feere ma n'a bɛ f'o ma ko Prat Oil Limited. A y'o ɲɛmɔgɔ dɔ ye. Cakɛda belebele dɔ b'a yɛrɛ bolo n'a bɛ f'o ma ko Bolmus Group International. O bolofaraw ka ca. A bolofara dɔ bɛ yen o ɲɛsinnen don taji feereli ma n'an b'a f'o ma ko pétrole. Dɔ fana bɛ yen nɔ o ɲɛsinnen don so feere ma ani ka so jɔ k'a bila location na. Jatew y'a jira k'a ka so dagabana ninnu dɔw singani wari san kɔnɔ k'o bɛ t'i jɔ dollar wari 100,080 na. CFA la o bɛ bɛn miliyɔn 100,140 ma. Jala sabanan, jɔyɔrɔ sabanan bɛ muso min bolo, a tɔgɔ ko Patricia Poku Jabi. A bɛ bɔ Ghana. A ka wari bɛ taa dollar wari miliyɔn 720 na. CFA la o bɛ bɛn miliyari 402 ni miliyɔn 840 ma. Patricia Jabi ale y'a ka wari sɔrɔ kakao bamayɛlɛmali de la. A bɛ kakao bamayɛlɛma k'a mugu bɔ ka tila k'a tulu bɔ. A ka cakɛda tɔgɔ Plot Enterprise Group n'o o sinsinnen don Côte d'Ivoire. A ka cakɛda bolofara ka ca. A bolofara dɔ bɛ yen mun ɲɛsinnen don kakao ma, dɔ bɛ yen nɔ mun ɲɛsinnen don sɔmɔkolo feere ma, dɔ fana bɛ yen nɔ mun ɲɛsinnen don yiri feere ma. Jɔyɔrɔ filanan bɛ muso mun bolo, a tɔgɔ ko Folorunso Alakija. A bɛ bɔ Nigeria. A ka wari bɛ t'i jɔ dollar wari miliyari 1 na. CFA la o bɛ bɛn miliyari 559 ni miliyɔn 500 ma. A ka cakɛda tɔgɔ The Rose of Sharon Group. Cakɛda in bolofara ka ca. A bolofara dɔ bɛ yen mun ɲɛsinnen don ka taji bɔ dugukolo jukɔrɔ ka tila k'a feere. Dɔ bɛ yen nɔ mun ɲɛsinnen don finikala ma. Dɔ fana bɛ yen nɔ mun ɲɛsinnen don mansin minnu bɛ sɛbɛnni kɛ papier sanfɛ. A yirala k'a fɔ k'a ka cakɛda bolofara mun bɛ yen nɔ mun ɲɛsinnen don tajiko ma n'o tɔgɔ ye ko Famfa Oil Limited, ko o bɛ Nigeria taji feerela belebelebaw cɛla Nigeria kɔnɔ ani Nigeria kɔ kan. Jɔyɔrɔ fɔlɔ, ne badenw, wari bɛ muso mun kun ka tɛmɛ farafinna muso waritigiw bɛɛ lajɛlen kan. Ale tɔgɔ ko Isabel dos Santos. A bɛ bɔ Angola. A ka wari bɛ dollar wari miliyari 2 la. CFA la o bɛ bɛn tiriliɔn 1 ani miliyari 119 na. Badenw hakilina jiginna miliyari 1000 o de bɛ tiriliɔn 1 kɔnɔ. O kɔrɔ ye an balaka dos Santos k'a ka wari k'a bɛ taa miliyari 1000 ni miliyari 119 na CFA la. Isabel ye Angola président kɔrɔ denmuso fɔlɔ de ye. Président kɔrɔ in tɔgɔ ko José Eduardo dos Santos. A ye Angola mara san 38 kɔnɔ. Isabel y'a ka nafolo sɔrɔ warilabaara de la n'an b'a f'o ma ko investissement. A tun bɛ baara k'a fa kɛrɛfɛ depuis n'a si bɛ san 24 na. O kɛra sababu ye ka jamana baarakɛyɔrɔ belebelebaw dayɛlɛ a ye a n'olu ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O jamana baarakɛyɔrɔ belebeleba ninnu na Angola siman bɔyɔrɔ b'o la n'a bɛ f'o ma ko Nova Simangola. Angola pétrole bɔyɔrɔba b'o la ani Angola jaman bɔyɔrɔba.
cakɛda holding camanba de bɛ Isabel dos Santos bolo. Holding o kɔrɔ ye mun de ye? O ye cakɛda ye, cakɛda mun bɛ wari di cakɛda wɛrɛ ma a ka baara kɛ n'a ye, u fila bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'a tɔnɔ tila. A yirala k'a fɔ ko holding caman b'a bolo Angola kɔnɔna na ani Angola kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Portugal. O cakɛda ninnu dɔ ye Unitel ye n'o ye téléphone réseau ye Angola. A y'o sigi sen kan san 2001. Santoro Finance o bɛ yen nɔ n'o bɛ Lisbonne. O ɲɛsinnen don banki ko ani fɛn wɛrɛw ma. Esperança n'o bɛ Amsterdam o bɛ yen nɔ o ɲɛsinnen don yeelen ani pétrole n'an b'a fɔ o ma taji. Condis o bɛ Luanda n'o ɲɛsinnen don feerefɛnmisɛnninw feereli ma. Kabini a fa bɔra jamana ɲɛmɔgɔya la Angola sariya kɔlɔsibaw ye wulikajɔ k'a nɔfɛ ko mun na ko barisa k'a ka wari ninnu ko dɔwɛrɛ tɛ ko jamana nafolo ŋanamunɛw de don. O wulikajɔ de senfɛ u ka sariyaso mun bɛ Luanda n'o y'u ka capitale ye olu y'u sen da a ka wari caman kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka wari bɛ cakɛda minnu na Angola ani a ka wari bɛ banki minnu na Angola. Isabel dos Santos a kɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'a ka jamana kɛlen don ka wulikajɔ k'a nɔfɛ a bolila ka taa Portugal jamana kan. A nan'a ye k'a fɔ ko yen nɔ fana ko yenkaw fana kɛlen don ka wulikajɔ sira nɔfɛ k'u sen da a ka wariw fana kan yen bankiw kɔnɔna na. O de la a nana boli ka bɔ yen nɔ fana ka boli ka taa jamana kan n'a bɛ f'o ma ko Émirats Arabes Unis. Émirats Arabes Unis o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye arabu jamana 7 de faralen ɲɔgɔn kan. An bɛ jamanaba mun dɔw la kosɛbɛ kosɛbɛ o ye Abu Dhabi ye ani Dubai ye. Angola sariya ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ k'u t'a to yen nɔ k'u b'a nɔ minɛ ko fo a ye wari o wari ŋanamu jamana kunna o wari ka segin jamana ma. An balimaw nin bɛ fu siri an ka bi video la. An b'a ɲini aw fɛ aw fana bɛ waritigiba minnu dɔn farafinna a k'o fɔ an ɲɛna commentaire la. An b'a ɲini aw fɛ fana aw ka abonné chaîne na. A k'a jira ni video diyara aw ye k'a jira k'a diyara aw ye ani ka video tila an n'aw kanubagaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. O la an b'a fɔ aw salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Ala k'an dɛmɛ.